ama an kanubagaw fo Mali kɔnɔ Mali kɔkan an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen an b'a fɔ ka kɔ bisimila Mali kunnafoni TV sanfɛ an bɛna ka émission daminɛ a dabɔra o man jugu a dabɔra kokura o de ka jugu émission an ka yɛlɛ don o don k'an kanubagaw la nisɔndiya k'an kanubagaw la sewa émission ni ka di cogo min na donc an b'an ka tunkarankew fo o hukumu kɔnɔna la tunkarankew k'u bisimila k'u n'an bɛ ku o tɛmɛlen kɔfɛ an b'an kanubagaw fo kanubagaw dɔ fo ale Aminata Sanogo ale sigilen don Yirimajɔ an ka foli bɛ a ye an bamuso yɛrɛ don ko émission na ko ne ka ale ka foli kɛ émission na kosɛbɛ ko ka Asimu fo Aminata ko Asimu fo donc Asimu ko k'i fo jamana in baara la donc an bɛ jamana kɔnɔ den bɛɛ lajɛlen fo sanfɛ fo duguma ka an ka tenitigiw fo sanfɛ fo duguma tenitigi bɛɛ lajɛlen n'an ko an bɛ dɔ tɔgɔ fɔ an bɛ ɲinɛ dɔ kɔ o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ maliyɛnw yɛrɛ fo Mali région bɛɛ lajɛlen sanfɛ fo duguma n'o tɛmɛna ka bɔ yen an bɛ mɔgɔ min bɛ dɛmɛ ka baara la don o don an bɛ émission in kɛ ɲɔgɔn fɛ ale ye Adama ye Adama i ni ɲankuma Ami i ni ɲankuma nse baasi foyi tɛ Karasula nse o diyara n ye i bisimila émission kɔnɔ awɔ an bɛna daminɛ bi ta tɛ kɛ basi ye k'an na bɛ dɛsɛ donc an ka invité min b'an bolo bi an bɛ se ka bisimila kɛnɛ kɔnɔ komi e ko k'i i tɛ ko bi kora n kora dɛ Ami bi ta kɔni ntɛnɛn bɛ ka bɔ ko koli ka gɛlɛ a ma ka gɛlɛn dɛ cɛ yɛrɛ man ka ko don n'i tora ka a b'i ka fura yɛrɛ lakale n ko y'aw bɛɛ kuma cogo ye muso de ni koli ka kan ok donc o hukumu kɔnɔ an bɛ segin ka na kɛnɛ kɔnɔ an bɛ kuma an ka invité fɛ invité i ni ɲankuma nse i ni ɲankuma somɔgɔw bɛ di tɔɔrɔ t'u la n'aw bɛɛ basi foyi tɛ yen an ye invité bisimila donc an bɛna don kɛnɛ kɔnɔ invité i b'i tɔgɔ n'i jamu fɔ mɔgɔw ɲɛna ok d'accord e tɔgɔ ani e jamu d'accord ani ka baara ye jumɛn ye ok Aminata i ni ɲankuma Adama kɔni basi tɛ aw la ok d'accord ɲani ka kuma daminɛ fɔlɔ n bɛ Ala fo Ala min n'o y'an bɛɛ lajɛlen dan n bɛ soli kira kan kisi ani nɛɛma b'a ye n'o de ye Aminata den ani Abdulayi den ye n bɛ n bɔkolow fo k'an fani baw fo k'an furuyɔrɔw fo k'an furukɛ ɲuman k'o fo ne tɔgɔ Fanta ne jamu Mali Maramu Jarasuba Fanta Mali ne ye artiste ye o diyara n ye a b'an yɛrɛ tɛgɛ kɔnɔ yan bi Jarasuba la ko don kosɛbɛ ni ko ne Jarasuba fa ye awɔ a bɛ wɔrɔw bolo bi donc yɛrɛ ka mɔgɔw ye ni an ka mɔgɔw ye a bɛ wɔrɔw bolo bi jara bɛ yen ko jara bɛ yen a subalama o fana ye ko wɛrɛ donc i bɛ jaraw bolo an b'a fɔ ko i k'i bisimila kɛnɛ kɔnɔna la a tɔgɔ n'a jamu fɔ aw bɛɛ lajɛlen ɲɛna n'i y'a dɔn a ko artiste de don Fatumata genre e artiste genre jumɛn ye parce que artiste ka ca awɔ ni ko ne artiste ye ne bɛ baara caman kɛ ne ye artiste comédienne ye kelen ne ye artiste dramaturge ye parce que ne bɛ théâtre sɛbɛn wa fɛnɛ o kɔfɛ ne ye animatrice de radio ye n ye baara kɛ radio so caman na o fɛnɛ kɔfɛ n ye école karamɔgɔ ye bari n bɛ denmisɛnninw kalan donc ne ye nin bɛɛ ye kumana bita ka di bita maa kelen baara se n ko bita ka di maa tɛ dugu la bita ka di maa kelen e artiste ye e école karamɔgɔ ye e sɛbɛnnikɛla ye e dessin-kɛla ye e wotoropisɛ o diyara n ye Fatumata ko artiste de don école karamɔgɔ don animatrice don ale y'a bɛɛ de sisan donc genre an bɛ dɔɔni fɔ a bɛɛ la Fatumata genre Fatumata e ka artisteya nin kɔnɔna na e y'a kalan kɛ so de e y'a kalan kɛ ekɔliso de la wa yala e y'a sɔrɔ so de bon ne y'a kalan de kɛ donc i y'a kalan kɛ en fait i bɛ film caman i bɛ film tourner yan ne ye film caman kɛ n gère film caman na Mali kɔnɔna na i ko k'i ye dramaturge i bɛ catiri sɛbɛn donc i ye catiri minnu sɛbɛn plateforme kɔnɔ est-ce que u caman bilala u caman jouera film na ou bien u jouera
genre spectacle vivant de là a caman ba jouer spectacle vivant de là ni ne be théâtre seben ke ni théâtre caman ba sebe ni théâtre caman sebe nga taxi caman fene prix soro Mali kono nana no ñere do jouer ni do sebe ñere o jouer ñaje journée théâtrale Gimba nationale la ali journée Gimba no e ambe fay mba fou yan fou français nere kelim farudo mon papou bonjour donc ali kelenu ka journée bele ba do organiser aya sigi 5 ans a sigi 5 ans sanche abe wakati chamambo akunde yala saka demsenu deme e demseni artistu yala saku bo kambo dibila kambla yelenkan donc ne taxi do sebe ani bicha kera en 2019 ne taxi do sebe ala au taxi aye premier prix d'inema parce que c'est grâce à ce texte que moi j'ai eu le premier prix. C'est le prix même c'était le prix Michel à la kahina la tonton Michel. Voilà donc nous au Brita Amina Ami Arabi au kononana aye porte de sortie chaman dinema parce que au kofe Nigeria festival chamana festival sur le Niger ou bala ni fait un chaman ko kofe la bon après cela ni taxi waro sebe mo be munuta do chaman be do rebe sur la paix la cohésion sociale au taxi fene prix soro bon ne yere prix tani mini o femme stéréotype de o be kuma muso filiato de ka ko kan ko sebe bravo o jarani jari comme ye au fond ye prita taxi muna ye prita taxi muna yere di taxi sebe yere di taxi bla ima famo donc o kum konna la ap même miso filiato de kan est-ce que se ka don fitini wala ni taxi na donia parce que amé en sigle flene plateau mo chama ba foko me chatri professionnel ka wala ka fese chatri te ko nana nga téléphone jonya ko ni fen do ko bla ko chatri to be ma chatri fam quoi donc jaro ba soro mo munu yere ba ke yere lu de dugulen c'est ça ni ba fam munu ba ke yere lu de dugulen wala ne be ka tul de labo kana munu ba chendo maya donc ko ma no donc do be sa ka siba yere ka a bla yere et à America ke filiato to la muso ina fo stéréotype korodi ina fo mo munu ni fien be ukanyana maya korona na sinkele numbala muso bolokele numbala bon anyere baraya no muso chaman bi no dankarli kele nu ukanyana maya la ka sababu ke ko tere bula stéréotype korodi ko tere muso tere to voilà o de stéréotype bon ale taxi neye kaneto école dinyala ina kononana anga maître bado kumbino no to ko Kariba Dambili donula ni nana ne duna sali kono parce que ni ne kunte nante ka kalanke ne kumbe to kata salba kononana katan sigi ka laje mo munu mi ka barake a wakati senka ne bitan sigi ne bitolu laje ni ndone taran sigi ne asoro ando ko nunu Kariba kumulu de kuna ne ka classe inférieure mo donc mi ka jouer ke fengen kan sen san filala ne sigi ka laje ne ayi taxi jarani kosebe o ne inspiré parce que j'ai aimé ce texte là ce jour là ne kunya da ne rema do ne kumbe ke sen kan ka fen jouer tellement ka jarani nga iko ala ko be ala ko 2019 ne a me doron ko Gimba ka journée ne thématique me oui ko voilà c'est sûr abi ko santem kumbe ina fo lujurato de kan donc ne ka klis nana ka itinto lujurato ne de la ka taxi do e Kariba Dambili ni dogonu ya jouer ngeski on était freke ka o taxi nyini ko sebeni ko kan ni doni kama ne Kariba wele téléphone na o sara ba ka forula bon ma fo kabiya no monsieur Kodiba City la damale donc ame chokroba fo awo nawo ne ale wele nyanyi ni ngunu adila ka juro ke mun ajarani ko jugu ngune kuma fe ka taxi taga akoni makuno ko taxi inte fenge ko ali ko ne kataka adama fi activité la ko livre be no dire que ko ya a taxi sebene blalene do ko tin quoi imaya
donc ale adaptation ni fɛnw dɔrɔn de don donc ne taara de ka taga Adama fɛ yen Adama fana fo n'ale an ka fédération artistes ka fédération président o de y'ale ale ɲɛmɔgɔ dɛmɛ kosɛbɛ ne yɛrɛ mun sigilen filɛ nin yɔrɔ min na Adama ye ne dɛmɛ n ka artisiya kɔnɔna na a ye ne dɛmɛ yɛrɛ hali ni ne taara sini sɔgɔma ko Adama ni ɲama b'a fɔ Jarasuba fɛn fɛn ka di i y'a kɛ o mɔgɔ don an b'a fo o mɔgɔ de don an b'an ka président fo FEDEMA président n'o ye Adama Traoré mais an den don quoi an den don an kana ɲinɛ yɔrɔ don an den don ale ni Kariba u bɛ an den o ye tiɲɛ an yɛrɛ Kariba sɛgɛ dɔɔnin ok donc an taalen ne taara Adama fɛ yen nɔ ka taa kuma ɲɛf'u ɲɛna u ko ne ma ko livre bɛ yen nɔ ko ne bɛ se ka livre ta ka t'u kalan bon ne ye livre ta ne taara u kalan ne ye livre kalan c'est des textes littéraires a bɛ texte sɛbɛnninw de i n'a fɔ littéraires bɛ textes sɛbɛn cogoya minnu na ne y'a livre ta ne taara a kalan ne y'a kalan texte caman b'a kɔnɔna na minnu diyara ne ye mais en particulier mɔgɔ min yɛrɛ ka partie diyara ne ye o tɔgɔ ko Ishaka Marcelin ale ye théâtre sɛbɛn bon ale fana bɛ littéraire do mais a sigilen tɛ Mali kɔnɔna na yan nɔ a fana sɛbɛnni caman kɛ donc malien kɔni de don nka a sigilen tɛ Mali la yan nɔ ne ye ale ka texte ta o de ye ne inspiré kosɛbɛ n ka sɛbɛnni kɔnɔna na ne sɔrɔla ka sɛbɛnni kɛ o la famille stéréotype kan muso teretɔw n yɛrɛ de fana y'a laɲini k'a jouer donc n y'a jouer alhamdulilayi a ye da caman yɛlɛ n ye quoi o diyara n ye trophée sɔrɔla la Adama n'i y'a Mali ka kuma lajɛ a bɔra ka fɛn min expliquer sisan a ye texte min sɛbɛn texte ni a ye recherche kɛ mɔgɔ y'a dɛmɛ o yɛrɛ de ye théâtre au fait mɔgɔ bɛ ka théâtre ni b'a dɔn kuma dɔ bɛ fɔ ne bɛ a ye réseau kan n b'a mɛn mɔgɔw da a bɛ ne tɔɔrɔ kojugu o bɛ sinana ka fɔ ten tɔ e ka najɛba ye mana mɔgɔ ye ko théâtre bɔla ou bien ni wajulukɛlaw yɛrɛ minnu bɛ u ka prêche la u ka wajulu kɔnɔna na u b'a fɔ ko aw bɛna aw sigi mana ko la k'i n'a fɔ ko théâtre bɔla a mɛ nin kuma in bɛ ne tɔɔrɔ dɛ a bɛ ka ne tɔɔrɔ franchement ne b'a fɔ bi y'a fɔyɔrɔ ye wa ne b'a fɔ parce que théâtre bɔla ye wajulukɛla di minnu bɛ k'u sigi réseau sanfɛ k'a fɔ ko théâtre bɔla ye mana mɔgɔ ye théâtre bɔla ye wajulukɛla di o de la ka dɔ fana lagosi a kuma na réseau kan ko pourquoi ko théâtre bɔla ye wajulukɛla ye pourtant théâtre bɔla ye wajulukɛla di parce que théâtre ye fɛn jumɛn ye fɔlɔ théâtre ye ladilikan de ye théâtre ye kalanbulon de ye kalanbulon min don adamaden ni dɔnniya tɛ e yɛrɛ la kodɔn tɛ e yɛrɛ la e tɛ se ka mɔgɔ wɛrɛ kalan a ko la théâtre filɛ nin théâtre bɛ mɔgɔ sensibiliser c'est comme c'est un moyen de vie wajulukɛlaw bɛ n'u sigi u bɛ mun de fɔ kira ye fɛn minnu fɔ ko k'a kɛ u b'olu de ɲɛfɔ i kan ka jogo ɲuman jumɛnw kɛ diɲɛ kɔnɔ i kan ka kɛ cogo di ni mɔgɔ wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ théâtre fana y'o fɛn kelen de ye donc théâtre bɔla ye wajulukɛla de ye minnu bɛ k'a fɔ ko théâtre ye mana ko ye il est vraiment temps que vous allez c'est pas vrai hein théâtre tɛ mana ko fɛn tɛ mana mɔgɔ yɛrɛ tɛ se k'a kɛ abadani Ami ne na Fatoumata Mali ka yɔrɔ la Fanta Mali théâtre en un mot ɲɔgɔlɔnbɔla tɛ mana mɔgɔ ye mais mɔgɔ dɔw de fana bɛ ɲɔgɔlɔnbɔlaw sen kɔrɔ n'u bɛ k'u yɛrɛ kɛ ɲɔgɔlɔnbɔlaw ye f'olu fana de k'o dabila parce que bi ko mana wuli dɔrɔn i b'a sɔrɔ dɔ bɛ wuli dɔ bɛ na pa i b'a sɔrɔ olu de fana mɔgɔw de fana de ka di mɔgɔw ye ka tɛmɛ parce que a yɛrɛw kan ɲɔgɔlɔnbɔla ye kuma actualité de kan waati min ko mun bɛ yen bi a b'o fɔ an sigiɲɔgɔn na n'a sɔrɔ jamana bɛ taa ɲɛ jatebɔla de b'o fɔ mɔgɔ ye i y'a faamuya bilasiralikɛla de wajulukɛla mais mɔgɔ dɔw de fana donna ko in kɔnɔna la n'u bɛ na ka c'est à dire théâtre ni yɛlɛko u y'a bɛɛ don ɲɔgɔn na donc mɔgɔ dɔw fana bɛ diya k'olu bɛna dun u b'a fɔ ko karisa ye théâtre bɔla ye i ka laɲini i y'a faamu mais il est grand temps fana ko dɔ ka f'olu fana ye parce que dɔw bɛ olu y'a kalan de kɛ dɔw bɛ yen olu y'a ɲɛɲini yɛrɛ ɲɛɲini dɔw bɛ i b'a sɔrɔ a ma kalan kɛ ɲɔgɔlɔn kalan kɛ mais a bɛ ɲɔgɔlɔn ɲɛ dɔn parce que fɛn dɔw bɛ i b'a sɔrɔ fakunda fɛn dɔ i b'a sɔrɔ bakunda fɛn dɔ i b'a sɔrɔ jamana kɔnɔ walima i b'a sɔrɔ hali i yɛrɛ wolodugu la cɛbilencɛw tɛ yan est-ce que olu bɛ manamanakanw fɔ o bɛ kuma tradition de kan ni min n'i y'a ye dɔn i b'a dɔn k'a fɔ nin don ko nin bɛ yen effectivement i y'a faamuya mais mɔgɔ dɔw de fana bɛ nin ko in senkɔrɔ ka senkɔrɔla ɲagasa ɲɔgɔlɔnbɔ tɛ mɔgɔ lankolon tɛ se k'a kɛ mɔgɔ lankolon
barate yele ko fana be ma se ka mo la e fo la ziru de da ziru ka dimno bla sala bi ka ne do ziru ba fo na ma men ka da mo be la de dimso na tatri be ko na ko ngon ni do fo mo yo ko to na do fana ka fo mo ye min na bare ka maula ele ka do ma fo vraiment bo e imur de mo go de bo e bero on ne fene muni akalanke ani munu ma akalanke franchement e voilà kelonte quoi mais e munu be kenema no ya nga population olu te se ka danfara olu de te ka se ka danfara ke ani ñogon cela la parce que parce que do be ko nga imur kela ani chatri bola ka benya lu ka be de ko si bere na ka ke fekele ka so fens ko akele do be par exemple da mo la ele ate fo jamana ko ko ate fo mo et c'est des humoristes mo mo do ale mo la da be te me ba so le be fens robi katemin be kamin ka munu yere tara kalanya kama ka ma fo min be ka mo la ele mo ina mo tere ko ka ke ben ga fa beni ga bara chubero ni wala mo fana mo na da meta yo effectivement mo yele ko kala mo ina man tati le bolan mo ina mais ko kan nu ablala kulungele mo aboka voilà ça me kenen ga ka fo wala mo ka fa wala bi imur kala bi mais ya abebe tan wona tati ko na yele bala ke ga da ma du ya fa yero mo fo tam stéréotype voilà avec comme muso territoire mais be ba lo kan fo ma de ni tra glo territoire so e kana territoire so territoire ya comme tere ni sa fa ne mo ko ne ko re ni ya wala mo ba fa ya be voilà bo te menen wa kuma ko na ni ako ai piluta trophée sur no be la de na mais trophée sur le coffre ye yalma mali coffre bo ha bon mbora mali kuntara mali ko kanauna mais ay bo ntara mali ko kanauna ntara bon ye trophée ta gemina ño jeu ke festival ou droni la awo festival sur le Niger Ségou ño au jeu ke Ségou yino bon matana jeu yoro wore la parce que nga tana jeu ko fe dugu do la mais fen woro do no sin korola la mais c'est akadi ka tana wi si akadi et puis arabe yorom ne ko sa migration wara kan mais comme ya te ban quoi seven kala ko instant inspiration bibi seven ke bon voilà beta don et j'espère que abino ko ya ko ne ala sona ni mo be demela de ni mo be deme bele ba a chaman quoi voilà mo fana vu fana mai ne bon filmer ça doit ça ne fera bonne mais fin de ba ça que financièrement ou bien matériellement ou bien mentalement al moralement ça ko be quoi ni bon am sika fo abaro ni muso furu la fene artiste mana furu c'est baro difficulté bade be do ga bara kon nana don be do ala o bebe mo de furu kono si ça non ni furu la al bi sika ye cheba fam parce que ina fo keren yala nere ne che artiste di ne che be ambe be barakelen ke mo fo mais ni i che i fam nya chugo che ga famille no lu ma fam ay makla folo de ka nga fam de i makla folo de ka nga fam parce que e bar situation e fendo c'est ça mono don fo i ga soro ka temen mai ni muso furula e parents ne i do kalana ki ka fendo ke i yere don dola ni chebne e furu sisa femme bengani bengando e ni chebe bala e che obligé le no benala ko ne ka be ke e che obligé le ka tugu ko aba la je ka tugu ko abe jaba gla nyon fe ka sura makani ko re quoi olu bebe ko konnan na ka sura makani ko re mais che so mo ko tam me ka foni che so mo ko fene ka sabali olu ta ka ban quoi ndor ni be nga bamana fam ni tage yi tadeke dem abe dem sonu le toyu fene ku tani gla kere te problème yere ibaro ni koy atika tam mana kulaw atika mana ko ke atika bi moko kan atika shueli ke mais ni nga bara me fika nga bara de ke ku nimbo dem senu ninga dem senu ka bara ke sa ami razwa orfo famna ay parce ay adama abe bala yo ere ya dugutigi do bari ni koy faut que ni koy nga fo il faut ka wala di abo parce que artiste so chaman ba artiste a gele no artiste so chamani ka abe mo akila ko ni kara artiste doron ko ya banini imana fu yere kike mo nyana ma yere tukuni ma fam donc aka fu nyana ko fam fendo we problème familial ou bien amene ko fanta malé na che ko no fam
ay nani cɛ ɲɔgɔn faamuya dɛ alhamdulillah ne ko de n'a jele no muso caman kan artiste muso caman an ka kuma global dan ka kuma fanta ka ala mun ka kuma ne yɛrɛ kan al artiste so to mun globana ka do ma fo ni mo ni siri cɛla aka be parce que cɛ bɛ se muso dɔ muso kana se cɛla ɲɔgɔn faamu am tan ɲɔgɔn bɛ dɔgɔ to ala ka jisuma ka fa ay am ka kuma en general ko nye ka kuma en general ko e ba ke na fɔ am ka kuma male de kan kan te fanta male ngo am ka kuma bɛɛ de kan ne yɛrɛ ya so ne yɛrɛ artiste adama e kelen de cɛ ya sa on fila de muso ya i bɛ taa dɔn de donc ne b'a dɔn c'est à dire que ne yɛrɛ artiste a bɛ se ka kɛ ne bɛ ka baara min kɛ a man di ne muso ye mais ne ni muso ye ɲɔgɔn faamu o la o so ɲɔgɔn bɛ ne cɛ ɲɔgɔn dɔ fana da la awɔ mais ni muso bɛ se ka ɲɔgɔn faamu mais i ka fi ka den famille quoi est-ce que Mali an bɛ société min kɔnɔna na Mali ni muso somɔgɔ ye ne b'a dɔn ne muso fana bɛ se ka somɔgɔw la faamu o ko la an bɛ taa o de to ne k'o kuma fɔ quoi an bɛ k'o de ɲɛfɔ ne bɛ k'o de ɲɛfɔ somɔgɔw fana k'u hakili de t'u la cɛw fana ka kuma o somɔgɔw fɛ u ka kuma o somɔgɔw fɛ comme olu y'u tanni kɛ cɛw ka kuma o somɔgɔw fɛ adama ayi bɛ faamuyali kɛra kuma awɔ faamuyali kɛra awɔ e tɛ fɛ kuma de ka fɔ kuma de bɛ fɔ ka taa capitaine Kuruma yan fo Kati n'an bɔra yen sisan an bɛ tila ka fɔ an bɛ capitaine fo ani ɲama awɔ Erzana Yakubu fana bɛ fo o bɔlen sisan an bɛ Paki Dramé fo yan fo commune Douala k'an ka foli bɛ Erzana Yakubu ye k'an an ka caméraman bɛna taa bɔ a la don dɔ la sa i bɛ ci fɔ a ye ko ka se Yakubu fɛ yen ka taa Masigi kɔni awɔ ka taa Joyila i b'i to Dami an ka caméraman bɛna taa a fo de awɔ Yakubu b'an na Yakubu mi yan fo Masigi an bɛna t'i fo an bɛɛ lajɛlen hali n'a min ma se ka taa sa ne yɛrɛ na taa n'o tɛ a ye dɛmɛ a ye sa an bɛ sari Mama Yakubu fo yan fo Tigɛnna n'o bɔra Bukari Keyita fana bɛ fo yan fo Sawalo n'an n'o ye yan fana ye ka yan fo yan fo Kati yan ka fo dɛ n'o bɔra sisan ne ka musoba yɛrɛ fana ye fo Tigɛnna ni min fɛ Ami ayiwa bɔlɔntɔnna ka fini équipement sportif k'o sɔrɔ yan église ba da la n'o ye Dramé fɛ yen Bakari Dramé hali n'a sɔrɔ Mamɛdi bɔlɔntan man d'a ye a bɛ ballon ta ballon na sugu a minɛ na sugu bɛɛ a bɛɛ bɛ sɔrɔ équipement sportif la Sakola la i y'a faamuya o diyara n ye an bɛ se ka tɛmɛ ni babu ye an b'ale fo donc o kɛla an bɛ segin ka na an bɛ yɔrɔ min na o ye dɛmɛ yɔrɔ ye dɛmɛ sira donc a bɛ se ka kuma ni dɛmɛ minnu a bɛ fɛ ka projet minnu fɛngɛ n'a bɛ dɛmɛkɛlaw kɔ pour que parce que bɛɛ ni nin yɔrɔ de don kuma in na yan donc dɛmɛkɛlaw ka se ka kuma mɛn ni minnu bɛ fɛ ka dɛmɛ kɛ olu ka dɛmɛ kɛ parce que an bɛ plateau in kɛ o de kama. bon projet dɛmɛ ko la projet dɔ bɛ ne kɔnɔ ka kɛ projet in Mali kɔnɔ ne ma deli ka a kɛlen mɔgɔ fɛ ma mɔgɔkɔrɔbaw ye k'a kɛ ma denmisɛnnin ye k'a kɛ fɔlɔ yɔrɔ n'i ka projet exposé dɔrɔn y'a di diɲɛ ma i bɛ tɛ projet fɔ dɛ i bɛ dɛmɛ de fɔ awɔ an tɛ don projet détail voilà profondeur kɔnɔ mais n bɛ fɛ ka projet dɔ bɛ n bolo n bɛ fɛ ka réaliser franchement n'a kɔni kɛra Mali kɔnɔ ce sera la toute première quand même parce que mɔgɔ ma deli ka kɛ donc n bɛ fɛ k'o projet n bɛ fɛ k'o kɛ mɔgɔ bɛ dɛmɛ na parce que artiste minnu bɛna impliqué a ko la mɔgɔ fɛn fɛn bɛna impliqué a ko la moyen parce que n'i ko artiste ma ko répétition ni fɛnw bɛ yen moyen de déplacement bɛ di mɔgɔw ma a ma nɔgɔ dumuniw bɛ di mɔgɔw ma donc a ma nɔgɔ a tɛ taa ni dɛmɛ yɛrɛ voilà donc ni mɔgɔ sɔrɔla mɔgɔ minnu bɛ se k'an dɛmɛ o sira kɔni kan o bɛ diya n ye kosɛbɛ donc an bɛ foli kɛ projet b'an bolo projet ɲɛnama donc ni mɔgɔ min bɛ se ka dɛmɛ ka production ta sira fɛ hali n'i bɛ fɛ Mali na komi i ko ko projet de b'i bolo ne bɛ se k'a produit ne bɛ se k'a kɛ tan tɔ a financement bɛ ne bolo mais ne kɔni projet bɛ e de bolo donc a bɛ jɛ a bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ baara yɛrɛ bɛ kɛ ten de donc an bɛ wele bila an ka tunkarankew ye an bɛ wele bila bɛɛ lajɛlen ni mun se min ye dɛmɛ bɛ yen artistes bɛ yen yɛrɛ de artistes bɛ wo kɔnɔ koyi i m'a faamu wa an mago bɛ dɛmɛ de la an ta tɛ fɛngɛnin dɔ ye ka tile kelen baaranin quoi o tɛ i m'a faamu wa tile kelen baaranin tɛ parce que an ka artiste ye min ye n'i y'a kalan kɛ i b'a kɛ de n'a diyara i yɛrɛ ni ye i bɛ se k'a kɛ quoi i m'a faamu wa n'a diyara i ni ye i bɛ se k'a kɛ o kɔnɔna o i ko kuma diyara ne ye kosɛbɛ ne tɛ baara fosi kɛ n kun fɛ
neni anga mali ne awo ajarani parce que nyinena nete neni anga mo korba no bebe barake au fait ne be sebeni fon fenke ne be wuli ga se mo korba do rima bon ne kon mi ga barake ni ka yakil nan tay jumay u be ndeme u be ala me yoro nimne ko san ne ka taxi do be tona adama activité bulu tona adama bulu abika a corriger ni awo a corriger ni wakati na no bana mino di ñogola bola waro ma munu mi seko barake parce que ne kelen te se ka beke quoi mais do sebe mo waro bolu jouer awo ne ko ni me arama foli te barama be artiste demsen be kama ale be artiste demsen be kama ne ba fu re ni kera artiste ko ne ki gerala la a tonara ma nana nyamma me fekan ke wallahi arama bi deme fo ni mun tabulu suna bi deme e taraki mako be sallaw abe sal dima ka lumière dima ka fembela jeli dima fu ka barake kadi togo ake gratuit o kum kon nana fe foli yoro ina me fenge dina ki moko molu fo ko sebe dina awo me dina ki directeur fo monsieur Alamuta ma fo ni yoro ina me directeur adjoint fo monsieur Jakti bari ni wakati la me ka bara do ke domo kan ndomo ne be ka bara do ka kan wakati la dina ki moko ubi kan deme ko sebe me DNPC fene moko fu DNPC directeur monsieur Moulay anaka secrétaire untanti nunu wallahi ha moko nyana mako dawndi do parce que be dem sanu deme quoi ou ko ni mi kan deme parce que ne nyo fo e chugom na ne be bara fon fenke ni be gere moko la wa me directeur fon fena ou be ndeme donc me DNPC directeur fo kadina ki directeur fo me ina directeur fene mba fene fo ni yorena awo ani maman merci awo ni be faka baro ke ni kan gerla mogola iga barabe nyaibo mais ni toriga ko en na to sugundo la ki denkere ni pe barabe ke mo ikele mi saka kede mais ni gerla mogola fene ba san korota parce que benika fene du mo kele hakli mo fla mo saba hakli saba donc na fala nyonga abike fembay donc alisa aman kan mo fo hein galon ne mandi o manda jengono nte galon te fe ni yere be fe doro ne ka bana ka wuli doro c'est-à-dire me mettre hors de moi galon tige ni ne bora mo ka galon tige no kalam e karsa de galon tige ne bora kalama kelen fila ibaro al ne ka kumi fi amandiniya ne te galon ne fe jengono ko mana gele chugu la chienfo ni chienfo kwa ikungo be no ya olla galon mandini kwa e chienfo de kadni de nyogon de me de kadni anga nyogon de me anga chienfo nyogon et puis voilà o de kadni mais deni me se kuma la magala ro akala ni ima bugi te pega mana do ba bile ko mama kami manda na ko ni manda okay maliam singana kena kono est-ce que ega bara kum konna la kadi ni jon nga barake comme genre collaboration men kadi yere bo akadne ni be ka barake akadni ni be ka barake chogorbo musogorbo nyere flama nyogo ndogonu akadni ni be ka barake be tout le monde mogo ki be se ka ni demi akadni ni ka barake voilà jarani en fait joni ka conseil ka jon me debe conseil di mani be ka baran na ka conseil parce que mogo ni be fen ke fo conseil ba ka sura ne ka conseil ka cha ne ka conseil folo ne furuke awo furuke ne furuke de ne ka conseil folo ne ka conseil flana ne fa anni ba bu fo ko sebe amanga chogoroba fo na ngam chogoroba o ko fe nkara mogo me monsieur Moussa Kouni ale platicien ina maîtrise koro de bo abe a retraite la wakati la Moussa Kone ale be deme ko sebe wa be blasira re ale ko fe nye mogo fe to ko foni directeur nunu école c'est-à-dire be mogo be deme quoi mais conseil ni mogo fe mogo ki be ibe do ibe ni ko do ni ina sa futuro be ne deme ni ngoni sera mi madoro bo se kan deme ni chugo yam no be deme ti effectivement conseil kon nana donc kum kon nana 18 don mi anga temana
ikan nyigi ala sona zigo ngala jamfa yo ngala jamfa yo ji barab me yere bu ma sama budonu fla bon jigo ma ayan te sia da ma sa o ka mi ne o ba mi ne ba fin la ke ba ok d'accord ngoni o ba mi ne ba alam ne to ji yere ka di chugo ya mina no ko ne ji jumeni ji sa ji le ko ji mk ay demo mk du ji ka di de o de ba do atembolo ta ay ji ka di ji mk a chena ji ya sama gani ji ami ne fana mana sponsor so dungodo ko sigia ami o fana to mi dumine sa amami akira te sa amami akira na masa sa aw ma fode afara ko mo ko hine ko chew ka hine musula o fora o fora fen fla ah o te jamfai awe jamfai akira zimi ababulo okay amese te foido amese ngana kena kono Fanta an bɛka kuma art de kan genre i yɛrɛ explication caman d'a ma nka okumu kɔnɔna la art yɛrɛ an ka jamana kɔnɔ bi art b'i bolo cogo di a bɛ ka taa cogo di ni an ka jamana e bolo ne bolo an ka art a mago bɛ dɛmɛ na quoi parce que ni mɔgɔ ma wuli ka dɔ kɛ ni an bɛɛ ma wuli k'an fanga fara ɲɔgɔn kan i b'a dɔn a ko bɛ ka taga kuma dɔw la kuma dɔ f'i bɛ sigi ka nimisa bɛ na mɔgɔ la quoi souvent parce que a kan ka taa cogoya min na a tɛ ka taa ten non an ta bɛ ka taa bolo alors que fɔlɔ mɔgɔw tun bɛ na anw de baara yan nɔ kana formation kɛ yan nɔ ka segin ka taga mais bibi na c'est tout à fait le contraire mɔgɔw bɛ bɔ awɔ Mali kɔnɔ yan nɔ sisan ka taa formation kɛ fan wɛrɛ fɛ alors que fɔlɔ olu tun bɛ na yan olu tun bɛ na yan nɔ mais sisan o tɛ bilen quoi donc il est vraiment temps que an ka structure bɛɛ lajɛlen an ka structure artistique u bɛɛ ka wuli k'u bolo fara ɲɔgɔn kan c'est à dire quoi an kana kɛ awɔ voilà ne bɛ yan nɔ donc yan fɛ mɔgɔ an bɛ concurrence c'est vrai concurrence bɛ se ka don mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ mais a ka k'a hɛrɛlama ye voilà ni an ɲɛ b'a la ko bɛ ka taga dingɛ kɔnɔ cogo dɔ la an bɛɛ k'an fanga fara ɲɔgɔn kan an ka sama ka bɔ dingɛ kɔnɔ na ɲɔgɔn fɛ voilà o de don quoi sinon an ka art bɛ kasi la ni wagati la an bɛ ministère de la culture fo an b'a fo an bɛ ministère de la culture an bɛ ministre bɛɛ fo mais kɛrɛnkɛrɛnnenya la ministère de la culture an bɛ dafe fo dɛ dafe folen don sa an bɛ min fɔ tonton dafe a ka cɛsiri quoi a ka cɛsiri o de ko don sinon a ye caman kɛ mais a ka cɛsiri halisa a ka wala a ka dɔ fara kan sinon art bɛ kasi la hali n'an taara an ka dossier ninnu bila maɲumako dossier ninnu bila ministère la u ka to k'a ta k'a lajɛ awɔ aw bɛ diya n ye aw bɛ diya n ye o bɛ diya n ye o bɛ diya n ye awɔ Asimi n'a ka cɛdenw an bɛ ka fo dɛ u bɛ baara la u ka fo yɛrɛ hali sisan u ka dɔ fara a kan jamana bɛ se ka ɲɛ cogo min na u ka dɔ fara a kan parce que n'i y'a mɛn sigilen bɛ k'an bɛ émission kɛ dɔ bɛ k'an kɔlɔsi o don voilà an b'u bɛɛ fo kɔɔri fɛn fɛn garde wo gendarmerie wo polisi wo ate wo armée de l'air wo sapeur pompier wo an bɛ nin bɛɛ lajɛlen de fo n'i y'a ye nin bɛɛ la tan ala n'olu sababu walayi halisa an m'a fɔ ala k'an ka jamana taa ɲɛ ala k'an ka jamana suma ala ka Mali suma ala Adama an bɛ nin kuma fɛn fɛn la ni Mali sumana ko nin ye Mali jalen Adama an bɛ k'an ka wari dun an yɛrɛ ka wari an ka wari ayi zi ninnu tɛ ka foyi sa an bɛ ninnu tan ka tɛmɛ de aw b'a k'an mɛn an bɛ zi ko wari bɛ bɔ mɔ de f'i b'a tɔmɔ f'i b'i sɛgɛn k'a tan ka bɔ yen a tɛ mɛn yɛrɛ e k'a to tan ala k'o kɛ o kuma sa an bɛ foli bila c'est à dire an lamɛnnikɛla bɛɛ ma c'est à dire m'a f'i ye kapitɛni Koro a fo dɛ Koro fo Korotum Jarasuba fo a fo i y'a fo a fɔ Koro k'a ka hakili to n na dɛ awɔ n y'a mɛn n b'a fɔ ye mɔgɔ min ye sa o ye wosontigi Saka ye se ka Saka fo n tɛ se Saka fo sa mais si ka Saka fo la fɛn tɛ ka da ni woso tɛ n tɛ Saka fo bi n t'a fo a fɔ Saka fo tɛ yan voilà o don dɛ Saka fo
Saka koni ta fo de ami ay wa sisan OK amena tuguni kene kono Mali est futur la tagale ñefe projet do bi bulu yoro abo ñor projet be mbulu projet bi bulu ka réaliser chama ere la kila ngayo fo chama ayo fo sisan sa Fanta ni ko anga ar ko ka mo ko akli toala no yanga nyamo no ye ministry mais ne ma min fana fam sisan artiste demsenu iba chama fam do bi kalani do bu ma kala mais min ma kala la dikan me be nga chaya ni mun kala ne quoi la dikan me ne be bolu ka nya sulu ma pour que sikap do bare ngona parce que fin do ite kala fin do la ne be tu mo ngona kala bi place na parce que ne bolo degré ni fana be do be ta mo fe clé la do ka film fene fla ko do ka bo téléphone na do ko le comédien ko kome wawa ko comédien beniga yeta te beniga yeta do nete bon nete mo shi critiquer bon critiquer kayne mo ko ne critiquer kadni parce que ne be bara ke ko ne critiquer ka di fana ka ay bon ne be sraw nete fane ni fe nete bade ni fe nete dugali fe ndoko bo do se kan ne fe bi avec botel et kalanke pendant 7 ans ou pendant 6 ans sans bourse sans wali au kekala mais do bo sunu sokama doro ka fini flake doro nte jimi nte ko sinu do ba yo 5 millions so ka so mba bo oy garsige dio c'est la chance mais ba so atira mo kana be aka bara ko na défaut do wala e su ni su na défaut te bambara kon nana bon défaut te bambara kon nana bo ibaro pour que ika sega fo mo karsa défaut bi kan barala o ya tigere ali sona adara ela pour que ki lami parce que mo do be mo do be no wallahi ni afa ko akan bara ko ni yoroni be kan nyena de mais no ko ma fe ni yoroni kan kete kan wa fa ki nyengudi kale bi ka minge ko nyengu ya bila donc ne bolo nafa o ka dogo quoi imaya olla ne time doro ne be min ke ne be gere mo khorobo la be ne blasra ne ba corriger ne be nga correction ni fonke voilà ka nga barake ka be bla en place no kon min tarike mais mo ni min gere lana ni min gere lanina ko isona ne be ka min fuyi isona ma problème fo chitala ne fene be nga doni ne be doni ndi mawla quoi imaya mais so te menen ko yalma ile groupe là groupe c'est-à-dire ma femme bon na yogol so groupe te ina fo nye donge la fene nyine na ko ro fo yi ni ho ne be groupe munun kan mali donge la ka groupe mo lula me mali donge la balo to ne ro koni ne koni parce que ni donge la ñe donké bolo to parce que ami gela danidu ami pour que ga wa tan so dona il faut que gela danidu il faut que dongere gela danidu il faut que dongere ko wo gela dandu yoro molla mo mali aru ko kala je ko kala jere wa fonction publique amno woro ni fene signaler tonton d'affaires fonction publique chaque année anya jatemine awo tona camaraka il faut le conservateur directeur ite mogo de ka wele ka chaya fonction publique la ina mogo te wele la jango conservatoire théâtre bola te wele la jango dansi mogo nama jatemine chef de famille do abe ni ngana sanja mambo ay janga ni yoroni fo ay dongela u segane no de a chem demaya tugu de do ara me jwa yoroni ka fosa anga fo ay jwa ya foro de bia fo do ne anga fo ambe ministre fo ka akli to anga fonction kula voilà kamara ga yere ka fosa ka an yere conservatoire yere ka glisser ça voilà ina fene ka glisser ça sinon mo tata tete me mo saba nyinera tala ite de bala ite ma sabali kan la jetti ina tala ina sortan tala antala nu ma jetti mineke antala de ne tra nga diplôme ne tra tabla
bajite ni tala ko tala ya bajite o be se ka laje ka laje tiens la ngani mani fo ka laje rere di anga fonction ko artiste ko fonction ko munu ye u jija ka artiste ya kalanke na bora damine munu ya ke ka fonction soro wallahi ko sai na yira bi ngana sanda man bo u kelen no ka fonction tike artiste la u ka laje sa u ka jatine donc na te fonction di artiste ma a budget bla o yeke voilà projet on a des projets à réaliser projet o bambulo a budget bla nga tanga porta nga tanga barake no fene o fene an demati wudi o adama woron ne bika fo budget ka bla ministère de la culture fait tiena antina se ka uta fonction nga aina aka na ka waru ta ka projet o réaliser o fene bisa ka ke doni ministère de la culture la mumi bole bole di o do akliba la ba mais ama fika tigi ta ko dongo ko na ho ikata warte ka du mais iba ko ni mun ta chena bulu o banini mais bi tata kata ke mais wa fonction yere ku bamba yere de ka ke ala yere kama amu deli ala ni kira yere kama yere ko deli lu ka an kala oh utea ONG odo ONG chaman bi no munu be artiste de mena projet ko nunu na ONG chaman bi mais a ONG nunu u benu ka charia de do critère de do o artiste de meka waru de oma akoka projet réaliser mais na soro récépissé be artiste mi bulu fa e kele no ka jekulu sigi iga jekulu récépissé bala donc no bi bulu et puis a chaman ka critère kon nano ba fodi iga fen sigili iga jekulu sigili aga sanfla nyogona ma walma sanduru nyogona oh donc ola e be se ka deme no soro wala saka iga barake o konona na no be foma ya mogo fu awo parce que olu fene u de la kani uga fenge ka cha bolo fara awo do abafa chokodi uka fe artiste de meli abolo fara ka cha abolo fara ka cha menere voilà ni abolo fara do soro ayunu tama de mogo tekli donc o chaman be no structure ni chaman be no Mali kono no munu be artiste wu deme ambo fene an woron fene fo quoi mais be artiste munu deme o ya ni fene bi bolo de sifise o bi bolo iga jekulu sigile no amena voilà imena bara kono nana mais nere mi fleni keren ni ala ne ma jekulu sigi e de sifise tene bolo donc o de ki yere fene kele no kan fene tos voilà ko dansira la sifise fene soro mandi o nyini abe soro ni soro godno la ba soro ni a papier be da palen ah wona papier be ko be de gilasi ah woni papier be bolo na la sona mina wila nyini fekle flena Sina mega fokuye ntonde ton papier fana ibolo ah uchene do donc anga émission abe ni ngasa kunja roma donc ay doni fosa moy mu fam en kuma ministre fait en kuma jamana do bela jili fait donc amé artiste ya kunde konna la artiste munun be u be bara la u be voyage ke u be fenga ko dugolo no ko fe mo nyetu la ame bara ke ni uludi kosebe donc kum konna la me fanta malefu anya wele aya wele jabi nga fuli ba yere kosebe ama chefu parce que no kuma so akunde na wala akunde ene mo via nga cho ante banzami muso to ga ndo ko la aisa ofena folo kana je ku fere muso mo chere muso chere donc ça amina kuma di fanta ma kaka fuli kan kuma kunje kuma di fuli kan di akanu magawma d'accord kuma kunche kumana me ala fotuguni o kaselu kira ka masaw fu kan chefu ka awere fu abe baram nani baranyumai ame do de ke ala ka nyeka di anauma ka ekupu bela jelin fu donc parce que ni ame barabe ke mun me ke camera nyefe le yelinu de mais moko do de bi no ulu joli mi camera ko fe moko do de bi no o de bi na baran be monti donc amu bela jelin fu ani moko do fe fene bi no i nyona kuma kelate i nyona tele la bolate moko do de sigilinu fo fle baka nyumani lame baka nyumanga sori la donc amaka awo kanu bako bela jelin fu o kum konna la fanta ibika téléphone numéro dina soro mo ko bila demain siraka ango demain sira demain na be faka demain ke an balma musoyi donc abina numéro 16 donc abisa ka demain aba wele téléphone na ama nga ka wele te ka kuma tele muso furule no de muso furule do yoro ni ofala aw nyoro ni ofala demain ni mo be faka demain e josa iti jo ma mo e fanta mo be temene fe ay iga numéro di ok nega numéro 76 24
93 93 71 71 Sigaka 76 24 24 93 71 93 71 71 ni mo ta malasa iba coordinateur woni mali soro sa ni papa ta jarasuba soro ami jarasuba ni jarasuba yere soro no yan matrice yere ni ma fanta soro ni ne wile ne be fanta passé ma 79 12 97 00 al sa ko sponsor ko manifester ni sponsor me fe kanna anga kene kono kan kele no ka daile bela jeli ko sebe ibba mo sponsor ko inga parce que ne wala jamfa be ka do ko la ko na mo saba zikle mo saba zifla o jamfa ay jamfa te